Ningwe masura chama zigi meka nyamada kanyeshi jabaranu mo wala safa mu yabise sura ofe sheri flat be bonanga kuna funi na mimbi wala like auye mali kunga ni jien fan wala kunga mafo ngoni apma sele kadar lo kafo jakulu mi nyeshime malidon la pasali mo dumini ko tafa fa ni oye association des consommateurs du Mali ASCOMA uni udemenyo récolte ye kuna funi digene sigi senga kabeni sibiri utikalotle sigi ye quartier de Fleuvoula dumini ke yoro mbiwele ko restaurant Bafi ka nyefoli bake jamana de malo dunjogo kunga koyin bara shiriara maminve oye anga nyinine kala Aminata Traoré na Khadijatala Abdoulaye Sogodo ko soro difle ni sigimi nyana mayele fleni jamana de ngo dumine ko la fasaje kulufe na be fo man nazarakana association des consommateurs du Mali bakurubala ASCOMA o kunte dore ka seka no siki ka kuma dumino kunkan koka kerenkere ne ala anga malo senetaw na be fo man nazarakana ri lokalu malo do anga bolo sisinere walsa ambise ka bado ayre kam malo lanona mais akon la comme awre bado ala bise ka barala anga nyamako folo no tindoko ko madame Kulibali Salamata Jara alaka ambadaka weleli sirama donc anya yini folo kata siblakale ay baraminke farafina Mali kono ani dinabe kono la an kambe mo ko consommateur oluka la fasalla anyo foloke flana yi muye kayira bi ka fo ambe Mali kono jiba amulo senekero ba amulo fembe ba amulo ka fo bi anteseka ambalo o ko jugubale ay ko mo ba amulo mimbe seneka akachani mo million fly dongo do lube barake mais alisa ande kam malo be bo kanama bon andu ga mak ayre ka horoya deta e biseki ka yere ka horoya ta chugujme nasuru e ka bolo dini me mogorela anga bado muna anga bado ayre ka molola bon na ayre ka molosa ukoro kama nga sigidala kana ukoro kambe molosanu yalen so ukoro kambe mo deme uka baraso orato aye sente mo bi olukumbe olumumbe anga seria blon kono bi anyu ulnana donc na fenfe fo walsa anga seka bado ala parce que bat seka do ala chukoshi noluma uchugora madondo baga no ire kwaltai oluka la selu konana uyefule krenke kanyesi ASCOMA mauma ka sanga nuka wuliga jonu ka chesri ni sigi na nyokona wale alla wala satuko yamina maliden kilikini na bebesika anga senefeunta depuis forula fogana se anga sumanta saukono sanyo konana samba fla ni mwan fla kata bla samba fla ni mwan sabala un projet rodla ko projet toda ko malo ka sene horo malo horon malo ka sene de manière durable et anyo bla senga donc ASCOMA signé bo o malo partenaire do la même malo sene ngana chama bala interprofessionnel plateforme ani sankaw ani clélakaw ani baylemanikelau anyo be de faranyonka ka projet bla senga donc ni ASCOMA joro ye ka malo nyuma Mali era ka malo asene to nyuma ko kuna fondi Mali dominicala ma ani restaurant ma ASCOMA joro de la projet ni donc amba suma ko kenaka aka caféri ko kuna fondi donc on ni projet era coordination mo ye ani partenaire wora mun be projet kono ambe farala nyonga na ASCOMA deme o barena kere inkera wakati krenkrene jamana dongo dominiko la fasaje kulufe kata si blake kanyesi madame Kulibali Salimata Jarama nalo kuye jakuli nyamoko folay nala yaka minije minala nere kamnine nana ne ba feka kasi mene ni sonjale do ne be ala fo ka barkada ne kera Salimata buramuso e mene maka buramuso droye parce que abe komine kume kalanso do de la an me ASCOMA u barake so nan klala surafana to dunina amansi ka ASCOMA u barake ne oyato ne fen chaman do Mali shariaka akake agriculture o akake santé o akake énergie o assainissement au secteur te ama barake ama nobo secteur muna donc ne fen chaman de akerefe et puis ne aye barake ni dusukumu ye ani jeleya ani dambe vraiment ne ba fo anga musulakaw fefe chesirle me malla parce que muso chesirle be anga ke Salimata Jara nyona parce que
a y'a yɛrɛ di faso de ma pour que ka faso baara kɛ pour que fasodenw u ka se ka lawasa u ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ baden kɔnɔ. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigi kun donna ni Bamakɔ sigida 3nan mairie ka nɔnabila ka bisimilaliw ye. Malo dɔn b'an ganaw ani dungafa dɔn b'an ganaw olu ka walawalalew ɲiningali ni jaabiw fo ka taa se nɔngɔn kuru ni dawa ma minnu tobira n'an yɛrɛ ka sɛnɛkɛ malo ye olu de kɛra ka ni sigi kuncɛ. Sibiri do utikalo le segi kera Mali Silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali Silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara bolo bɔɲɛ dɔ ye Côte d'Ivoire jamana kan Wojinɛkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bani taamana ka bila Wojinɛ dugu ma ɲɛmaw la ka daminɛ Baba Kumanda préfet la ka taa se dugu alimamiba ani jamanatigi lamɔ nin bɛɛ lajɛlen matamana siripukɛ fɛ u bɛɛ y'u ka nisɔndiyara ni kanu jira a la an ka taamaden minnu bɛ bani nɔfɛ Amadu Jalo Buya Kulibali an k'u ka sɔrɔlen ɲamada. Bamadani ni Bashir Andarawere de Seyada Sherif Usman Madani Haidara Wojinɛ kɔnɔ a taamana ka bila dugu ma ɲɛma dɔw la i n'a fɔ Baba Kumanda fɛ ni o ye préfet ye bamanan ni sirifikɛ sera Baba Kumanda fɛ nisɔndiya ni farifoni kɔnɔ préfet ye a bisimila bani nakun dara a tulo kan préfet ye kuma ta a n'a nɔkamɔw ka jira k'a fɔ bonya min ɲɛsinna sirifikɛ mɔ a dondɔ Wojinɛ laada dɔw Wojinɛkaw bolo préfet y'a jira k'a fɔ diinɛ ko basigi diinɛ ko sabali diinɛ ko hinɛ o kɔrɔmasuru ye fɛn min ye Nabila Ibrahima don min na a b'a denkɛ Ismaila da k'a b'a kantigɛ Ala ye n'Ala kun gɛngomɛ k'a maaɲɔn joli bɔ ni daga ka sɔrɔ kun foyi t'a la a kun tɛ sagajigi kɛ ka Nabila Ismaila kuma bɔ ko b'a jira k'a fɔ diinɛ tɛ se ka kɛ maafa diinɛ ye bani y'a ka waleɲumandɔnfoli lase Wojinɛ Baba Kumanda mɔ ni ka dugawu k'a ye ka sira ɲini yɔrɔ filanan min ye sirifikɛ bisimila Wojinɛ alimamiba a n'a ka kɔrɔsigiw dafalen u ye sirifikɛ kunbɛn ni bonya ni karama ye misiri ba kɔnɔ ni ka foli kɛ a la k'a ka dugawu ɲini. Mama mina katando. Mama mina hedra semana. Hado ana misri kono. Lega katando. Ayiri makauma. Ne alega komuna tege. Lekera. Baba fama le tandoni. Kabaka salatu ke mo bae. Salatu ba ke mo ba mie. Niki blako. Yedenali. Ba saka fifi. Tia to nika bo ako. Ibero jahannama. Nikara buyanya. Ibero jahannama. Bando fama tandura. Ibero le tando kani. Moki mayini. Halika na kulo. Yedom na fe. Ala so. أعطيناك نبينا كرام محمد صلى على القرآن قرآن بالغ شفيعا وكسرنا دوري لأمتي كرام دينويا bani nisɔndiyalen kumata ka foli lase alimami ana nɔkamaw bɛɛ lajɛlen mɔ silama bɛɛ lajɛlen mɔ silamaya kɛmɛ ka fɛn min fɔ diinɛ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'o ye diinɛ ɲɛmaw la alimamiba ni a nɔfɛmaw la a y'o bonyamasegin kɛ u ye ka yen baara kunjɛ ni dugawu don ye. Ka waleɲuman dɔn ka barika da malgré a lafiyalen tɛ mais a ye sabalila k'a sigi k'an kɔnɔ misiri kɔnɔ o ye bonyɛba ye an ka na min barika da ye Ala k'a sara hɛrɛ la a denkɛ min fana ni koɲɛ kalifara ale ma ni Ansaru ye ko ɲɛmɔgɔya kalifa a denkɛ ma a y'a kɛ fo ka s'a da la wallahi an y'a f'u ye u kana na fiyewu anw de bɛ na malgré tout u y'u ka baara bila ka taa an nɔfɛ n'a bi fɛn yira a bɛ cɛkɔrɔba ka lamɔko ɲuman de yira a bɛ cɛkɔrɔba ka denw kalancogo ɲuman de yira o la an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye Ala ka si jan d'a ma Ala k'a mɛn a ka jama kunna Ala k'a kɛnɛya a ka zuriyaw Ala ka barika d'u la o kɔfɛ an bɛ dugu min kɔnɔ yan an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ an donna ka hɛrɛ min sɔrɔ ye Ala ka dɔ fara a kan
n'a sɔrɔla an ye tɔɔrɔ min sɔrɔ ye ala k'o bɔ ala k'an bɛɛ sutura ala k'an bɛɛ wasa ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an b'a fɔ alimami ye ko an nisɔndiyara a kɔfɛ mɔgɔw a n'a denw u taara an fo bonya da ye kuranɛ de u y'a di an ma sɔli da ye dalayilu ye u y'o d'an ma ka tila ka seko foto d'an ma u ma d'anw ma u tilala k'u bolo d'u ka dufa kɔnɔ an karamɔgɔw b'a fɔ ko nihilati ma taliju fil adhan akhaffu min nihilati ma takhruju min al ardan ko ka kuma k'a don mɔgɔw tulo la ko ka nɔgɔ k'i bolo don i kunna k'a d'u ma ye olu ta ma kɛ kuma ye k'a don an tulo la dɛ u ye fɛn di an ma o la u sara bɛ ala de bolo an nisɔndiyara ala k'u nisɔndiya comme taayɔrɔ ka ca n'o kun tɛ an kun bɛ waati k'an ka imamu kɛrɛfɛ yan nka an bɛ yafa ɲini a fɛ a kana jɔ nin na a ka sira di an ma nin diyara an ye an nisɔndiyara ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a mɛn a ka jama ɲɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Mamana ni bani bɔra alimami b'a fɛ a y'i kunda jamanatigi la kan a kunbɛra ye nisɔndiya ni farifoni fɛnɛ kɔnɔ jamanatigiw y'a yira la k'a dangan na ka sabu kɛ laɲini don min ŋɛngun bɛ u fɛ ka kɔrɔ sirifikɛ den ma deli ka tɛmɛ o jinɛ fɛ n'u ma yira la k'a fɔ a ka d'u ye ko cɛkɔrɔba ka na u fɛ yen o dangɛnɛmaya ko min ye nin ɲɛsa o ye foli lase sirifikɛ ma. bi naam ambara sawa tigɛ fanga kɔnɔ kaba ka sawa karam ye woni ka yin de kele wallahi mais bi amra yi andala yenale andala yenale ka tuba kele do ngobera nan ko wa diye baba be wallahi amumu do barati ko ala gure ko sebe ni ala ta barale ni ala tu sawo tigɛ fama ka fara jamana tira aja butu de ko pasito nan bi nam le degli jannat de kuna ulan be kuna di degli jannat de ala ke nyawali amina radi bani ye kuma ta ka foli lase wojina jamana tigi mo ana ka kɔrɔsigi kumeli ko ɲuman min ɲɛsina mo a dɔn wojina kana se ni kuma mo a y'o bonya masigi kɛ u ye ka bonya kuma caman fɔ an ye ka hakili sigi kumaw fɔ an ye vraiment sara bi ala de bolo n b'a fɔ a ye dɔrɔn ko a ka dunankɛ nisɔndiyara je suis très content et très fier de lui n b'a ɲini ala fɛ dugu in ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ala ka ɲɔni ka bɔ dugu in ma ale bi chaise min ka ala k'a mɛn a kan ala k'a ni diɲɛ bɛɛ bɛn ala k'a ni diɲɛ bɛɛ bɛn ala k'an bila sira ɲuman kan ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an nisɔndiyara dan si t'a la an b'a fɔ dɔrɔn ko u ni ce ala k'u sara baara sɔrɔla ka kunja ni dugawu don ye an bɛ to o jinɛ kɔnɔ su kolen suratu dunne bani ni silamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ wojinɛ ndolati kɛnɛ stade Mamadu Kulubali kan diinɛ ɲɛmaw ni ladala ɲɛmaw duguma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka fara marraine ni o ye denba ye o ka nɔnabila kan n'a ma ɲɛ ko madame Naseneba Ture ni ale ye wojinɛ maire ye a ka nɔnabila tun bɛ kɛnɛ kan bonya caman ɲɛsina sirifikɛ ma a se dakuruɲɛw la minnu nzɔrɔla an ka taamadenw sababu la Amadu Jalo Buya Kulibali an ka jɛ k'a ɲɛmada Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madani Haidara donna kɛnɛ kɔnɔ stade Mamadu Kulubali la wojine ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 22 sanga 30 kumaw de nisɔndiya ni farifoni ni zikiri duman kɛra ka bisimila k'a danga nandolati kɛnɛ kɔnɔ a sɔrɔla ka bisimila minɛ sigiyɔrɔ la baara sɔrɔla ka daminɛ ni dantigɛli dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kulabɛnni jɛkulu Babu Sendigi a ye foli lase sirifikɛ ma ani wojinɛ ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kunbɛnliko ɲuman na ka ɲɛsin karamɔgɔ ma k'a fɔ ko ala ni ce karamɔgɔ nali wojinɛ bi n'an ko a diyara nɔ an tɛ se ka s'a dan kan la an b'an ka jamanatigi fo o kɔfɛ ka an ka préfet fo ka maire fo ka dugutigiw fo
ka sigibaga bɛɛ lajɛlen fo ka an ka parrain fo vraiment an ka parrain an b'a ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ parrain a lɔla an jigi kɔrɔ Wojɛnɛya vraiment a ye jigi fa nani na sisan ale lɔla ni an ka kɛyɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ye an bɛ madame le maire fo a ye bonya min kɛ an ye wallahi a jala an ye lo min an ka courrier di an ka parrain ma ka di chose an ka ministre ma a y'a kalifa ministre Gawusu Ture la an ka fɛngɛ bɛɛ tɔgɔ la autorité bɛɛ tɔgɔ la mais madame le maire karamɔgɔ ka kana le 7 ale bɔra kalama le 6 ko karamɔgɔ doit ka se an fɛ yan a y'a sɔrɔ terrain ni an y'a sara dasi million fila a ko k'ale to yan ko an bɛ se ka terrain sara cogo di wallahi a ye million fila ni se kɔ an ma l'heure 3 kɔnɔ vraiment an b'a fo ka ɲumankɛla caman b'a fo mɔgɔw y'an dɛmɛ cogo bɛɛ la o la an ka cɛkɔrɔba n'o ye Laji Daba ye an fana b'a fo a y'a mɛn waati min ko karamɔgɔ bɛ na Wojɛnɛya a y'an sama sefa wari 100 ani misi kelen a y'o bila wotoro kɔnɔ ka na di an ma wa n'an bolo ma jɛmɛ n'o ye vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɔ kuma la yan. Kɛlɛ n'i ye bani wele yɔrɔ yɔrɔ hali n'i bɛ jangaro la i b'i kɛnɛya ba Sitan den Hayidara ba Madan den Hayidara cɛw cɛ Hayidara musow fa Hayidara an koba 3 bɛ yen n'i y'a sɔn jɛna i wasala Ala ye ba Madan sɔn den ɲuman k'a sɔn ba ɲuman k'a sɔn fa ɲuman an bɛ sirikɛ in fo an b'an karamɔgɔ fo a n'a ka taamadenw ka sirifila duba fo k'a ni ce k'a ni baraji k'u danse fɛn min m'u natɔ sɔrɔ u ka n'u taatɔ sɔrɔ k'u barika Ala ye. Wojɛnɛ keretiyɛnya ɲɛmaaba n'o ye archevêque ye Monseigneur ka nɔnabila Monseigneur tɔgɔ la a ye foli lase bani mɔ a ka dakuruɲaw minnu kɛ mɛ maaw cɛ bɛɛ n'a ye bi k'a ye k'a fɔ silama ni bɛɛ bɛ se ɲɛ sigi la hali maa min tɛ silama ye a y'o bo ɲamaseginkaw ɲɛsin bani mɔ madame le maire Nasedeba tɔgɔ la a ka nɔnabila ye kuma ta ka foli lase sirifikɛ mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru jɔyɔrɔ min bɛ u la o jinɛ kɔnɔ a da ser'o mɔ bani yɛrɛ a bɛ jamana jɔ min na maaw weletɔ ka taa Ala mɔ a da sera o mɔ ni ka jira ka fɔ sirifikɛ a ka ye Kodowari jamana kɔnɔ nin baaraba in na Côte d'Ivoire de kunna wolola diinɛ ɲɛmaa minnu ye ɲɔgɔn falen kuma na bɛɛ ye foli lase sirifikɛ mɔ hɛrɛba ye o ye Ala tanuba ye wallahi Wojɛnɛ an kan ka Ala tanu an kan ka Ala fo an kan ka Ala fo diinɛ tigi sirificɛ wallahi an kan ka Ala fo a mana min fɔ fana a bɛ minɛ fana wallahi an bɛɛ lajɛlen ye an kan ka Ala fo sirificɛ bi an ka Ala fo a ye sini wallahi diinɛ tigi do Hayidara i ɲuman nana i ɲuman ka sali wallahi ni baraji Ala k'i sara ni diinɛ ye hadamaden n'i ka kɛ tiɲɛ kan wallahi i tɛ maloya fo n'i ye nkalon fara a kan dɛ wallahi n'i ka kɛ tiɲɛ kan i tɛ maloya de jama filɛ dɛ wallahi ma dɔrɔmɛ kelen ni maa si ma ko ka se yan ba mais tiɲɛ de ka maaw se yan wallahi n'i bɛ tiɲɛ kan wallahi Ala bɛ maaw wele ka ne ma de maa tɛ maa wele la wallahi Ala de bɛ maaw wele la an bɛ Wojɛnɛ fo ka Wojɛnɛ faamaw fɔ ka Wojɛnɛ sigida bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ Wojɛnɛkaw bɛnnen b'a la yan an bɛnnen bɛ kelen ma n'a y'a sɔrɔ ko b'an ni Wojɛnɛkaw sɔrɔ wallahi o tɛ jabani sɔrɔ yan maliyɛnw na yan. Jamanatigila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wale ɲuman foli ɲɛsinna bani mɔ ka wale ɲuman nali la ka sabu kɛ Wojɛnɛ kun bɛ ka nin de ɲini wa kuma bɛɛ Wojɛnɛ kun bɛ ka nin laɲini kɛ sirifikɛ denw yɔrɔ u tɛmɛntɔ Wojɛnɛ fɛ k'a ka di u ye cɛkɔrɔba ka na u fɛ bɔɲɛna Sirifila TV min dayɛlɛ la bi Mali faaba la Bamakɔ bani fɛ Wojɛnɛkaw b'u to Wojɛnɛ k'o sɔrɔ a kɛn bɛ wasa ye u mɔ diinɛ faamu na o seereyakanw kɛra kɛnɛ kɔnɔ bin luwɛ Wojɛnɛ sigira min jate ka ban kɔnɔ furufo ana lunaba n'o ye saya luwɛ voilà Sherifu se Wojɛnɛ laɲini min tɛ an na a b'a sɔrɔ ka fara Nala ka diinɛ na a b'a sɔrɔ kunun ani bi ɲaman bila min jali la ko bɛ al'o de fɛ mais fɛn fɛn ɲani ka bɔ yɔrɔ sunu ka bɔ yɔrɔ jan k'a bɛɛ sara sarako ɲuman na k'a bɛɛ ɲuman don so an b'a fo n'an ka bɔ an bɛ jaabi k'an fa ɲuman yɛrɛ ye n'an karamɔgɔ yɛrɛ ye ko a ni ce a fɔliko ɲuman na
Sherifila créé ka Sherifila télévision di akenama herebai ano mi makra ni afa ka dasu sro isi Sherifila koro ibe dasu sro awe aidra noi kwa barka wara alibi asinasi kajeno amaula dole ya kafo kene ngono bunya masegi njonjo tableau tenguna sinama de meto ansar nyema flala Côte d'Ivoire nyema ba adama sanugo tableau denguna ola anebere manyangadu banekele kapmata aye fulila sina ba bela jelemo sinama ya dina ere na kunye feminye mo kase ka balo herela bekele ki jando beka hakela ode kara ka puma puma bawi ninga bara kunja ni duga udone sinama ya dongala ido wara bayatul islamia Ameto stade Mamadou Koulibaly la wajine ka ufe ka bani ka dakurinya flolame. Ambi foli nyesi. Au bere jelena. Moko se yirese ni kenenka. Anga foli be abe. Allahu akbar ilamne. Nambore. Nam. Amanga foli nyesi. Wajine anga nyemoko minumbia. Che. Fama kunda. Kata gouverneur la, kana se préfet ou ma, kana se sous-préfet ou ma, kana se ubara kenyon bema, polisi so, gendarmerie, tout, anga foli be abe. O kofe, ala ka lasigi de minumbi ano ya anga limami uni karamgoy. Anga foli be abe. Amanga dugutiki fo, ka anga jamana tiki fo. Ula na mbora ni mbela. Jamana tigi ayambo ya kosebe ani dugu tigiu anaka dugu moko babe upenyo kon kumbe jamana tigi fi kam bismillah ka here kuma fo anyi usarabe alabu préfet fana ay kuma man chama fo ube yambonya be sarabe aladi antaranga imam ba fana fe nula na ni yere kumbe bi ni soja sikatola ibado islamia e fenye na famuna jembe bi lafia Allahu akbar bi keneka ni islamia famuna doro jembe bi lafia jembe sikatala parce que amga ka bolo jemi kono jen tla la o tla li ngono gouvernement e yoro mara mais gouvernement be sharia dota pour que o ka jamana ka balo here la jamana de nga lafia sikatola o sharia o tali la o ye kaso bonjo ka police crier ka gendarmerie crier ka sorasia labe Allahu akbar kira nimbe dabo kun ye munye ko jamana de nga lafia en fait keneka ni min ye dan sako ambo do kasola Allahu akbar bike a dabora munga ma mogo ka lafia sigatala odo bon o ye mogo ka ide ni miri de yala ala min yandaw o ala bi nyina encore ay atinyina encore ala ba anda ka amblate ay oteke non Allahu akbar ala fana ya ka sharia uta ko ka soro polisi ute ibse ka ko do ke polisi tiye ibse ka kojugu do ke gendarme tiye ibse ka kojugu do ke mogo tiye minga gangi imne o ala ko o yoro la ko silamɛya nana ko ale ala be Allahu akbar ajra polisi ti yoro mina gendarme ti yoro mina ni ko bi tiɲɛni kɛ a dɔn olu kɔni ɲɛti la nka ale ala ɲɛ b'i la sigatala ajra diinɛ nana tan de Allahu akbar keneka ne muso ka to n bolo e yɛrɛ ta ka to i bolo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye ɔ tiɲɛ ni nkalon n'an sera ala ma o bɛ ɲɛnabɔ Allahu akbar ka n b'a ɲini yangaw fɛ garibu nisɔndiyara an ye kunbɛli kɛ ni duloki min an baw de y'a bila ka taa di yan dugu in na buɲali ko n k'o don ka na n y'o de don ka na kunbɛli kɛra n'o de ye an baw ala k'aw sara amin ala sɔn nin dugu in ala ka hɛrɛ k'a ye amin ala sɔn ne y'a kanu
parce que an ye layidu caman de ta ni dekun bɛnna an ma se ka na yan fo yankaw tɔɔrɔ la u k'a dɔn an seko foyi kun t'a si la mais ala sɔnna ka nin min kɛ an ka ɲɔgɔn ye ala ka nin kɛ dugu in ka hɛrɛ ye. Ne ko ye an ka taamadenw banni nɔfɛ Amadu Jalo Buya Kulibali an'an ka lasigiden Dawuda Jakarija Dambele ka sɔrɔlenw ye ka lase aw ma o de b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Senegal jamana bɛ ka ka gɛrɛndɛ bonya maaw dafɛ minnu ka damu ta bi kɛ ni lutu tile maaw ka damu tacogo ye cɛ ni cɛ maa 70 ani maa 1 de jɔra jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ɲɛkɔrɔ n'o ye procureur ye o maa 70 ani 1 la 28 ɲɔgɔnna bɛ yen sigasigana kun bɛ minnu ka kɔrɔ ni olu labanna ka labila o maa 20 ani maa 8 labilalenw nɔ Faransi jamana den kelen bɛrɔ ci bɛ san 30 ɲɔgɔn na a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Senegal faba Dakar mɔ kabini février kalo ni Ousmane Sonko ka fanga ye wasablo sɔrɔ n'o ye Pastef ye u ye gɛrɛndɛ sɛbɛkɔrɔ bonya lutu tile maaw kɛwale dafɛ Senegali jamana kɔnɔ n'o ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye wa Senegali jamana kelen tɛ farafinna tile bi an b'a jamanaw nɔ jamana caman bɛ minnu kɛ mɛ ka gɛrɛndɛ bonya ko in dafɛ. Benin jamana ɲɛma Patrice Talon gɛlen kɔ ka fanga bila kalo 2 a namɛ coko sanfɛ wasablo ɲɛma yala ni o ye Sena ye o bɛ sin ka kɛ jamana yɛrɛ maa ɲɛma filanan ye jamana kɔnɔ jamana ɲɛma kɔfɛ alamisa tɛmɛnen sanfɛ wasablo ɲɛma ya sigi la Patrice Talon jamana ɲɛma de kɛra ye a bɛ san 5 k'a kunna sanfɛ wasablo in yɛrɛ ka don Benin jamana fanga bondaw la a sɔrɔla jamana sariyasunba yɛlɛmali dɔ de sen bɛ Patrice Talon ka fanga kuma san 2025 k'a nakun ye ka hali bi bɛnkan fanga kɔrɔ don Benin jamana kɔnɔ maa 20 ani maa 5 de bɛ a kɔnɔ minnu lɔtɔmɔna jamana ɲɛma Romuald Boadani fɛ nka o maa 25 la maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ i n'a fɔ jamana ɲɛma kɔrɔw Nice Force Gulo min ye Benin jamana mara n'a si bɛ san 90 ani san 1 na bi o b'a kɔnɔ Thomas Boni Yayi Patrice Talon fɔra min kɔ o fɛnɛ b'a kɔnɔ ka fara Patrice Talon jamana ɲɛma yɛrɛ kan nka ɲɛmaya sɔrɔla Patrice Talon de fɛ. Bani Israɛla jamana ɲɛma minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu ye a jira ka bɛn ni dimanche uti kalo tile 9 ye k'a tɛna jɛn ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka fɛɛrɛ dajiralen ye ani Palestine ngɛlɛbolo Hamasi cɛ bande Gaza bawo Donald Trump kɛ mɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan ko Conseil de paix juillet kalo laban daw de la a sigira sen kan Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ a kɔnɔ kumaw la kumaba o dɔw kɛ mɛ ka jira k'a fɔ Palestine bande Gaza kɛlɛbolo Hamasi min bɛ yen n'a ni Bani Israɛla bɛ ɲɔgɔn na a ka jɛn ni maramafɛn bilali ye maramafɛn bɛ bila cogo jumɛn Palestine kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛna sigi a bɛna maramafɛn di min mɔ o tuma n'a sɔnna o mɔ Bani Israɛla kɛlɛcɛw fana b'u yɛrɛ ta ka bɔ bande Gaza ka mankan b'a u cɛ nka kabini kuma Benjamin Netanyahu Bani Israɛla minisiri ɲɛma kun y'a jira k'a fɔ i jɔrɔ bɛ k'a fɔ a ye ko Palestine kɛlɛbolo Hamasi bande Gaza a ye maramafɛn bila ka sɔrɔ a m'a bila Bani Israɛla kɛlɛcɛw k'u yɛrɛ ta k'o m'ale kun minɛ minisiri ɲɛma de n'a ma sɛmɛndiya bi uti kalo tile 9 sa k'a fɔ a ma jɛn ni ko in kɛcogo ye nka sigasigana kun bɛ Palestiniyaba fɛnɛ fɛ bawo bande Gaza kɛlɛbolo Hamasi fɛnɛ kun gɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ni ale kɛtɔ ye ka maramafɛn di bɛɛ ka sanga ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka laɲini ye fɔ ni Donald Trump ye wara sɛbɛkɔrɔ da minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu la Bani Israɛla a ka kɛlɛbolo ka bɔ bande Gaza. Iran jamana ɲɛma Masuda Pezeshkian ani diinɛ ɲɛmaaba min sigira fa nɔna wolo kan Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei ye ɲɔgɔn ye u ka kuma kɛra jamana kunkanko kan Masuda Pezeshkian jamana ɲɛma ani diinɛ ɲɛmaaba Mujtaba Khamenei ka kuma ɲɔgɔnya fanba o kɛra gwɛlɛyaw minnu bɛ jamana kɔnɔ Iran kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamanadenw ka dugu jɛko 20 maaya kɛcogo bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min jamana ɲɛma n'a ka fanga kɛ mɛ ka labɛn minnu kɛ o rɔ n'a ma ɲɛ ko Mujtaba Khamenei yɛrɛ kɛbɛ a kɔ Ameriki fanga fɛ a tɛ se ka ye kɛnɛda la jamana ɲɛma ye olu fɛɛrɛw dɔw da diinɛ ɲɛmaaba tulo kan nafoloko ta fa fɛ sɔrɔko ta fa fɛ Iran jamana wari dunda riyal a musakako bɛ cogo di a taabolo bɛ cogo di fale bɛ kɛ ani wariw minnu jɛ n'u ko ma ko devise étrangère o bɛ cogo di Iran jamanadenw ka kuranko n'u ka taji ko jamana ɲɛma y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la Mujtaba Khamenei ye u ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la.
o de fana bi dansigi bamananga kunnafoni na min varala ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmaya so fɛ ka bɛn ni kuma ɲinikaw fo ka wale ɲuman dɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛ